Foli ani tanuyama kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabakɔrɔ, aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na, yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, an b'aw fo dan tɛ foli min na. Aw sɔgɔlen don radio Jɛkafɔ la. A bɛ laseli k'aw ma 100.7 aw bɛ a sanfɛ. Ni y'an ka dɔgɔkun kunnafoniw ye, a jɔsen la kumabaw filɛ. Ladarako la, an ka jamana ɲɛmaa bɛ bɔ ka laseli min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma. Duwakun tɛmɛnen kɔnɔna na, ale bɔra min n'a ye walawalali caman kɛ jamana sira caman kan, lakana, kuranko ani fɛn caman wɛrɛw. O bɛna tɛmɛ an ka jamukan kɔnɔ n'Ala ka jɛn ye. Duwakun kɔnɔna na, an ka fɛɛrɛtɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko parti yɛlɛma, ale maa ɲɛmaa ni o ye Musa Mara ye. Ale fana bɔra ka laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin a ka tɔndenw fo ka taa se malidenw bɛɛ lajɛlen ma. Kɛnɛ min kan n'a ye walawalali caman kɛ, jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kan sisan, ani a ɲɛ bɛ majɛ minnu na, ani fɛn min bɛ se ka kɛ cogo min na fura jɔnjɔn bɛ sɔrɔ, o dɔw bɛ tali kɛ ka jaabi ta ka ɲɛsin président yɛrɛ ni o ye général d'armée Asimi Goyita ale ka kumafɔlenw ye ka ɲɛsin o ma. O fana bɛna walawala jamukan kɔnɔ. An ka jamanakuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye, ale kɛlen kɔ k'a fɔ ko san 2025 kɔni bɛna kɛ seko ani dɔnko o san ye. O hukumu de kɔnɔna na, an ka minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye. Ale kɔni ye kɛnɛ sigi min n'a bɛ lajɛ dɔ kofɔ ka maa dɔw farali kofɔ ɲɔgɔn kan, minnu n'an k'a ma ko états généraux, n'a bɛna kɛ seko ani dɔnko sira kan. O fana tɛmɛna Duwakun in kɔnɔna na. O koɲɛ fana bɛna walawala an ka jamukan kɔnɔ. Balimaw, nin de y'an ka dɔgɔkun kunnafoni jɔsenw la kumabaw ye, min bɛna walawala sanga kun kɔnɔ, sɔgɔlen ka to an na. An balimaw, foli ani tanuya an b'a kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan. Aw sɔgɔlen bɛ radio Jɛkafɔ la. A bɛ laseli k'aw ma 100.7 aw bɛ a sanfɛ. Ni y'an ka dɔgɔkun kunnafoniw kafulen ka fara ɲɔgɔn kan, min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ. Nɛgɛw kɛrɛfɛjuru banban bɛ Ahmed Jakite fɛ. Aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Balimaw, i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la, an ka jamanakuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye. Ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka cogoya da san 2025 sanw na, ni k'o kɛ seko ani dɔnko o san ye. O hukumu kɔnɔna de la, ba ma ko ma bila ka sumaya ka d'a kan an ka minisiri ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye. Ale kɔni ye kɛnɛ dɔ sigi min n'a baara kɛra ni an ka seko ani dɔnko o minisiriso yɛrɛ ye, n'a minisiri ɲɛmaa ye Dafe Mamudu Dafe. O hukumu de kɔnɔna na sa, u bɛɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan, jɛkulu min n'an k'a ma ko états généraux. O bɛ jɛkulu kofɔ ni ka tile damadɔ sigi kofɔ, min na u bɛna hakili falifalenw kɛ Mali seko ni dɔnko yɛrɛ a ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo jumɛn, majɛ minnu bɛ a la k'olu ɲini k'u dɔn, ani fura minnu bɛ se ka sɔrɔ a la, ani ka ni kura ni k'o fiyɛ Mali seko ani dɔnko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. Mɔgɔw kɔni bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ, ni seko ni dɔnko maa jolenba caman bɛ a kɛnɛ in kan. O dɔ bɛ tali kɛ Amadu Kasoge la ka taa se Abdoulaye Jabate ma, Burama Sumano ani maa caman wɛrɛ, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan. O hukumu kɔnɔna de la sa, an ye kuma galama tɛngun fɛn min ye, ayiwa, an ka jelingara dɔ b'an ka jamana kɔnɔna na n'an k'a ma ko Burama Sumano. Ale y'i da don nin ko in na, hakilila min yɛrɛ b'a la ko kan a y'a ko ye n ye cogo min na k'o ɲɛfɔ. An ka jɛ an ka Burama Sumano lamɛn. Ne y'a damata kurukanfuga ye, barisa kurukanfuga n'i y'a sigi wagati lajɛ ka bi lajɛ, i b'a ye kurukanfuga kun ye fɛn caman bila sen kan, n'o caman tiɲɛna an bolo ka da diɲɛ tagabolo kura ni diɲɛ seko n'a dɔnko kuraw kan, ani adamadenw kun tora don ka bɔ ɲɔgɔn kan. Bi jamanadenw yɛrɛ k'u sigi faama k'a fɔ ko an ka sigi an ka jamana seko n'a dɔnko, n'o y'an ka tabiya ye, k'a ko woloma, k'a kungo ɲini, k'a dɔn, k'a faamuya. Ko minnu b'a da la n'o kɛlen a ma fiyɛ ye, tiɲɛni ko ni ɲali ko minnu n'a mago b'o la, ko k'o kɛ k'o bɔ, n'a fɔ ma ko états généraux. Tiɲɛna ni hali ni n tɛ kurukanfuga, min sera kitiri Dafe côté nɔ, nin ye Bamakɔ fugaba ye. Ala sɔrɔ. Ne b'a la k'a fɔ sigi in bɛ kɛ tile 3 kɔnɔ. A tile 3 kɔnɔna na baaraw bɛna kɛ cogo di? Bon, ne t'o commission na, jamana ko don, mais n dalen b'a la minnu b'a la u b'a kɛ k'a s'a dan na. Nka laɲiniba ye nin ye, n b'o kalama, n b'o ɲɛdɔn. A laɲini ye seko n'a dɔnko jamana in kɔnɔ, o de ka taa fɛn minnu b'a la. Bari n'i ye fɛn caman lajɛ, seko ni dɔnko tigila caman mɔgɔ bɛ yen, mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ k'o ye baara ye, k'a bɛ se ka dutigi balo, mɔgɔ t'a dɔn k'a bɛ se ka jamana basigi. Jamana dun seko ni dɔnko bɛ basigi mun nati, a ka ca Ala fɛ fɛn caman t'o nati. Bɛn ni kelenya ni basigi ni sabati la, o tuma la o y'a nafa belebele dɔ ye.
ziriwa sira fɛ sɔrɔ kunda n'ale yiriwa a bɛ se ka don ni sɔrɔ caman ye o y'a jɔdaba dɔ ye n'i y'a lajɛ deuxième guerre mondiale kɔfɛ dugu caman bɛ yen nɔ olu y'u ka mɔgɔya ta k'a sigi seko ni dɔnko de kan mais yiriwa nan'u fɛ dɔ ye japon o dɔ ye allemagne ye mali dun seko n'a dɔnko farafinna yan nɔ tile b'i bolo fɛ a barajuru de ye mali ye o tuma n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ fan bɛɛ o tuma an b'an ka faamaw fɔ minnu ye hakili ɲuman sɔrɔ k'a fɔ k'an ka segin an minɛ kɔnɔ n'an ka seko ni dɔnkow ye o de ye ala sago i sago. ko ɲinan décrétera ko année de la culture n'o ye seko ni dɔnko ayiwa ka kɛnɛ ɲinan bɛɛ est ce que o delila ka kɛ mali in kɔnɔ. hali an ka tariku la a ɲɔgɔn tɛ yen an ka tiɲɛ fɔ dɛ hali an ka tariku la k'a fɔ ko san dɔ kɛra k'o ye san bonya bɛɛ di seko ni dɔnko ma an m'o ye an t'o dɔn an bɛ jɔ minɛ kalow dɔn a bɛ boli seko ni dɔnko kɔnɔ nka ka n'a kɛ ko san kuturu ka seko ni dɔnko k'a yiriwa ka jamana ko bɛɛ dilan k'a ɲɛsin seko ni dɔnko ma an ma deli k'o ye bon n'i y'o lakali mɔgɔ bɛ seko ni dɔnko kɛ fɔli ni dɔnkili dɔrɔn de ye k'a sɔrɔ seko ni dɔnko fɔli ni dɔnkili y'a jɔsen dɔ de ye a jɔsen 100 bɛ yen o tɛ fɔli ni dɔnkili ye i n'a fɔ i bɛ se ka jumɛn ni jumɛn hali mɔni cogo ye seko ni dɔnko ye n bɛ misali kelen d'i ma n'i ye sogo jira k'a kɛ verre assiette kɔnɔ a dun ka di mais n'i ye sogo jira k'a kɛ filen kɔnɔ a dun man di dɔ bɛ bɔ a diya la fɛn ma bɔ kɔgɔ la fɛn ma bɔ tulu la nka a bɛ minɛ min kɔnɔ a t'o kɔnɔ donc même le manger est culturel seko ni dɔnko jɔda bɛ hali dumuni kɔnɔ a bɛ fini don cogo kɔnɔ a bɛ kuma cogo kɔnɔ a bɛ sigi kɛ cogo kɔnɔ a bɛ baara kɛ cogo kɔnɔ n'i nana baarakɛyɔrɔ la directeur n'i y'a minɛ ni directeur ya dɔrɔn ye a ka ca la fɛn caman bɛ gɛlɛya mais n'i y'a dɔn ko kɔrɔ don n'i ko kɔrɔ kuma bɛ nɔgɔya n'i y'a dɔn dɔgɔ don n'i ko dɔgɔ kuma bɛ nɔgɔya n'i ko tɔntɔn fɛn caman bɛ nɔgɔya nin bɛɛ bɛ seko ni dɔnko de kɔnɔ ladamu kuma cogo la nin bɛɛ bɛ seko ni dɔn an bɛ jamanaw dɔn cɛkɔrɔba san 100 denmisɛnnin san 25 b'a fɔ a ma ko c'est mon ami a tɛ siri i k'a fɔ ko i fa don n'i y'a fɔ fa b'a fɔ a den tɛ ye wa den yɛrɛ b'a fɔ n fa tɛ ye an bɛ jamanaw dɔn muso 4 denw cɛ 1 na olu b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko demi frère a bɛ siri k'o fɔ anw fɛ yan bi anw fɛ yen. demi frère kɔrɔ ye di parce que an ka maaw bɛ a kɔrɔ t'anw ka kan na fo n'a bɛnna i balima kilancɛ ma a kɔrɔ t'anw ka kan na y'a ye mais bi a bɛ ka na bi de i b'a ye mɔgɔ b'a fakɔrɔba den yira k'a cousin yɔrɔ o kɔrɔ an ka tabiya tiɲɛna i fanicinin i fakɔrɔba o n'i fa ye fa kelen ba kelen olu ye jeli kelen jamu kelen olu den ye kɔrɔ ni dɔgɔ de olu tɛ kalimɛma ye o olu tɛ kalimɛma ye i tɛnɛmuso n'i bɛnkɛ den de y'i kalimɛ ye i tɛnɛmuso den o y'i kalimɛ ye i bɛnkɛ i ba balimakɛ o den fana y'i kalimɛ nka i fa kɔrɔkɛ n'a dɔgɔnin olu den y'i kɔrɔ ni dɔgɔ de ye nka bi o bɛɛ tiɲɛna anw fɛ donc nin bɛɛ bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ na ni bɛn ye ala sago i sago. n'i y'a faamu i bɔra k'a fɔ ko diɲɛ kow bɛ ka don an ka kow kɔnɔ mais nin bɛ kɛ sababu ye k'an ta in k'a lajɛ wa. a b'an ta lajɛ a kɔrɔ tɛ k'an ka ban diɲɛ kodɔn bɛɛ la parce que n'i k'i bɛ ban diɲɛ kodɔn bɛɛ la hali e ne filɛ ka nin ci mun lase a t'i lase diɲɛ kodɔn kura sunjata y'o de fɔ a ko manden k'aw kana nabaga lakasi ko nka aw kana aw ka du sɛbɛ ko to nabaga bolo o kɔrɔ ye di nabaga bɛɛ tɛ adamaden ye nabaga ye hali dɔnni ye dɔnniya mana n'i fɛ o ye nabaga de ye a ta n'a b'i ka mɔgɔya dilan nka ka n'i ka du sɛbɛ ko to o dɔnni bolo n'i y'a to a bolo a bɛ tiɲɛ ni e ye polisi ye misali don i bɛ commissariat la o bɛ boli ni jala de ye mais n'i donna so kɔnɔ i kɔrɔkɛ ni dɔgɔnin olu tɛ polisi ye koyi olu y'i kɔrɔ ni dɔgɔ de ye n'i bɔra o cadre kɔnɔ dɔrɔn du tɛ mara mais polisiya ye fɛn kura natilen de ye anw fɛ yen an b'a ta an b'an ka mɔgɔya dilan n'a ye mais a t'an bila k'an ka mɔgɔya tiɲɛ n'a ye o de ye ala sago i sago. an y'a ye k'a fɔ seko ni dɔnko maaw bɔra a ma baw i yɛrɛ b'a maaw fɛ yala aw kɛlen ka kibaruya in mɛn a ye mun de k'aw la i bɛ ka mun kuma de mɛn au sein même de cette classe. n'i ye sali lajɛ bi i ye Salim Keyitaw ye i ye Cheikh Tidiane Seck ye yan nɔ i ye Abdoulaye Diabaté ye yan nɔ i y'an ka ɲamakala sufaya bɛɛ yan sali kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ fɔlɔ ninnu dɔw ye san 80 san 55 ninnu ils ont 40 ans de carrière 50 ans de carrière u ma deli ka ni ɲɔgɔn miiri k'a bɛ se ka kɛ Mali la donc ko in kɛlen olu bolo wasa daminɛ de ye wasa daminɛ barisa bɛɛ b'a dɔn fɛn man ka ye nin kɔfɛ ni wasa tɛ donc o de kama o si ma to kɔ an bɛ profiter k'an ka ministre de la culture fo Mamou Daffé ale ministre de la culture kɔnɔ c'est un opérateur culturel homme de culture de don tiɲɛ ni ala ka homme de culture de don a ka domaine de don donc n'a kɛra a tile la an b'a fɔ an bɛ président de la transition fo. merci.
Ayiwa nin tun ye Burama Sumano ni ale ngara belebele an ka jamana kɔnɔna na an b'aw hakilila jigin k'a fɔ ko kura nin kɛra lajɛ dɔ de senfɛ lajɛ min n'a bɛna tile 3 lajɛ ko fɔ seko ani dɔnko o baarabaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na majɛ min bɛ u ka baara la ka se k'o ɲini k'o dɔn ani ka fura jɔnjɔn ɲini u la cogo min na ni kura o bɛ se ka fiyɛ Mali seko ani dɔnko la cogo min na. Balimaw n'an bɔra ye halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na laadalako la san kuncɛlen kɔfɛ ka don san kura la jamanakuntigi a bɛ bɔ ka laseli min kɛ maaw ma an ka jamanakuntigi ni o ye General d'Armée Asimi Goïta ye juakun tɛmɛnen kɔnɔna na ale bɔra ni ka kuma malidenw ye a kumana fɛn caman kan o dɔ bɛ tali kɛ lakana sira kan ani Mali yɛrɛ ni a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Mali ni diɲɛ seleke naani jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ma a majɛ minnu yela baaraw la ani a yɛrɛ sera ka fɛn kumaba minnu kɛ ani laɲini min bɛ ale yɛrɛ la ka ɲɛsin jamana ma jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaga sabatili kama a y'i da don olu la k'u walawala jama ka faamuyali kama o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na Mali ni farafina tilebiyanfan tɔn min bɛ yen n'an ko a ma ko CEDEAO a y'i da don Mali ni o cɛ la ka walawala dɔɔni mun de la Mali yɛrɛ bɔra o la ni ka tila ka jɛkuluba dɔ sigi sen kan n'an ko min ma ko AES n'o bɛ Mali ni Burkina Faso ani Niger jamana 3 faralen ko fɔ ɲɔgɔn kan a y'i da don olu bɛɛ lajɛlen la ka walawala an ka jɛ an ka jamanakuntigi lamɛn ni o ye General d'Armée Asimi Goïta ye CEDEAO kan. N bɛ ka mun fɔ an kɔni bɔra CEDEAO la an bɔra CEDEAO la dɛ CEDEAO ko n ma deli an da maga la parce que ne bolo CEDEAO ko banna o tun tɛ n t'a kuma yɛrɛ kɛ donc ni mun ma da la o ka da la an bɔra CEDEAO la CEDEAO filɛ nin ye an kunna bɔ CEDEAO a mɛnna an bɛ ko bi Mali kan n'a sera financier n ka k'i labɛn n ka embargo la n ka lajɛ sɔrɔ Mali sɔrɔ a bɛ se degun jumɛn bɛ se ka kɛ n'an bɔra embargo la ka ministre des affaires étrangères n ka lajɛ diplomatie degun jumɛn bɛ se ka kɛ n ka gafe labɛn an bɛ se ka bɔ a la cogo min na a tɛ kɛ degun an u y'a baara bɛɛ kɛ mais mɔgɔ n'an deli an ka sabali n'an kun labɛnna boli kama mɛnna CEDEAO filɛ bi bi in na CEDEAO ani jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen furancɛ t'u ɲɔgɔn cɛ m'aw ɲɛfɔ a b'a faamuya CEDEAO ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen jatigɛ wale mɔgɔ min kɛ o bɛna bi dugu kan o b'a datugu dugu dɔ la u b'a fɔ ko embargo cɛ tɛ bɔ muso tɛ bɔ dumuni tɛ don foyi tɛ bɔ fura tɛ don taji tɛ don u bɛ se ka jamana dugu bulon kɔnɔ kalo 6 kalo 3 n'est-ce pas CEDEAO min kɛ embargo a Niger lajɛ hali fura a kun tɛ don kuma tɛ dumuni ma an ye kalo 7 de kala kalo 7 Niger ta la an kɔrɔ hali tulu dumuni foyi tɛ don hali jugu jatigɛ wale hali kɛlɛ ni jugu min bɛ dumuni na ma a plus forte population danfara jumɛn b'u ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ seulement marifa dɔ bolo marifa tɛ dɔ bolo mais u bɛɛ ka laɲini kelen laɲini min ka jamanadenw muruti ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la i bɛ Mali fɛ i kan ka kɛ Burkina fɛ i kan ka kɛ Niger fɛ kuma min ye fɛn dɔ fɔ a ye dara drogue ko vraiment a ka kan bɛɛ k'i sen don a la alimamiw dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ parce que drogue ninnu bɛɛ kan ka jamana la fu de ni si mana fu kama. Ayiwa CEDEAO ta fan tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka jamana masakɛ ni o ye General d'Armée Asimi Goïta ye a da sera maliyɛnw ka gɛlɛyaba dɔ fana ma min n'o bɛ tali kɛ kuranko la a kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ belebelebaw bɛ sen na cogo min na kuranko bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na ka di maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma an ka gɛlɛyaw banni kama o dɔ la sa a y'i da don safota la k'a jira k'a fɔ min kɛra sabu ye ka se k'o baara sumaya sabula a kun bɔra waati dɔ la ni ka o yɔrɔ birikiden fɔlɔ da k'a jira k'a fɔ tile bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na ka kɛ kuran ye ka di malidenw ma ni an ko ma ko panneau solaire olu baara kun kan ka kɛ o yɔrɔ in na nka waati kofɔlen min kun fɔra ko baara in na kɛ ka ban ka kɛ ni o ye o kɔni sera k'a sɔrɔ tamamɛnɛ wasisi ma bɔ General d'Armée Asimi Goïta a y'i da don o ko fana na o baara in o sumaya kun de kɛra jumɛn ye dɛ a y'o ɲɛfɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o fana lamɛn. dɔ taara yɔrɔ feere mɔgɔw ma dɔ fana taara so jɔyɔrɔ la bon f'i ko so ci a bɛ fɔ gɛlɛya bɛ jamanadenw kan kuranko b'u la yɔrɔ dɔ bɛ ɲini ko fɛ kuran mina bila yen e bɛ taa terrain feere mɔgɔw ma olu bɛ taa so jɔ yen bon a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo di
eni o su jigi bina mo ga est-ce que ma bi jamana donga donc akaga mo ka sabali bu ore baran bel branchement dal dalla ay ta safo u yero be firi dom nan tra begi florida ani sanja atra yoro jaro akla bela bo faka chiri no prat sake bo am yara bo to ko dina ambu chire amirona bibina fanga panu sundere fangore umatrafa parce que tajin turanta nya quoi tajin turanta nya fanga panu sele de matrafa ko kef frère flana mumatu dobo jamana dunga dikuna ba maka frère do tigani jamana do ye frère batu amina panu baden sa ani batri lithium kala jamana do jamana dukuntru kiti mum saka dukuntru ta en charge donc no panu batri na sisa comme ambe molo ni fondi mo ma danu gala to na commissaire sécurité alimentaire la amna frère singa o frère la mena jamana do mena o panu o batri sa no gala kata blukaso watu alni edem alni pramana do mena ni taji kola panu bu fu saka panu la IC aywa ni tun ye an ka jamana masakɛ mankan ye ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye ka kɛ ni san 2025 dabɔ la ka se ka kuma malidenw ye majɛ minnu bɛ yen ani baara minnu kan ka kɛ donna nataw la halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka fɛɛrɛtɔn min b'an ka jamana kan yan n'an ko a ma ko parti yɛlɛma ale maa ɲɛma ni o ye Musa Mara ye ale fana bɔra sankura hukumu kɔnɔna na ka se ka laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin a ka tɔndenw ma ani maliden bɛɛ lajɛlen ayiwa jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni waati na ɲɛ bɛ majɛ minnu na ka se ka da don olu la k'olu walawala ani o dɔ kɛra jamana kuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale bɔra ka laseli minnu kɛ sankura o hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ ye fɛn min faamuya o koɲɛw la ani fiɲɛ minnu fɔ ɲɛ fɛ k'a fɔ ko majɛ minnu bɛ o la ale mara yɛrɛ fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fura jɔnjɔn sɔrɔ o koɲɛ ninnu na ani jamana yɛrɛ bɛ lahalaya minnu kɔnɔ ka se k'i hakilila fɔ olu bɛɛ lajɛlen la jamana ka ɲɛtaa kama a kɔni y'o kɛ maa caman olu ɲɛkɔrɔ juwaku in kɔnɔna na o dɔ kɔni ye tali kɛ a ye jaabi di an ka jamana kuntigi ka kuma dɔ senfɛ ayiwa kuma min n'o bɛ tali kɛ kuranko kan min n'o kɛra safo n'an bɔra k'o lamɛn sisan ayiwa Musa Mara ye ka kuma fan min taara o yɔrɔ kan ayiwa o dɔ filɛ an bolo kɔrɔ an ka jɛ an k'o lamɛn. Président ko central a taara pano fɔlɔ da ko o kɔfɛ ko maire ye dugukolo feere an mago bɛ min na fɔlɔ maire min ye dugukolo feere o ka dɔn dugukolo minnu feerela an k'a ye et maire ka sanctionné donc n'an y'o ye peut-être an bɛ se ka fɔ mais an bɛ jamana min kɔnɔ bi ne ye maire kɛ dɛ n bɛ maire dɔn hali ni jama b'i bolo kɔnɔ président ka taa e ka commune kɔnɔ ka taa a fɔ k'a bɛ nin baara kɛ e k'o dugukolo feere a bɛ bali na quoi sɛbɛ yɛrɛ la a bɛ bali na nka i b'a sɔrɔ maire yɛlɛmara donc an mago bɛ min na peut-être an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin maire jumɛnw de don u ye acte jumɛn de ta nin tuma in kɔfɛ acte ninnu ka publier yarɔ fɛn bɛɛ bɛ publier réseau kan sisan acte ka publier a feerela maa minnu ma olu ka dɔn surtout a fɔra k'olu ye so jɔ déjà olu ye so jɔ tuma min na o fɛnɛ ka ɲɛfɔ an ka taa ɲɛfɛ an ka kibaruyaw dɔn an kɔni bɛ min retenu c'est que a fɔra ko central bɛna courant di tuma min na kɔni an bɛ sɔn ka jɛnya o la dɔɔnin je crois que an bɛɛ y'o faamu komi président yɛrɛ ko k'an ka pano ko sabati an t'a lajɛ ka pano ko sabati ou bien ala k'a ɲa ka d'an ma ala k'a ɲa ka d'an ma. Ni tun ye Musa Mara ni ale ye parti yɛlɛma maa ɲɛma ale ka kumakanw ye ka da tulo k'a ka sigi in kɔni a kumana fɛn caman kan i n'a fɔ Mali yɛrɛ jamana ani diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se CEDEAO ma kuranko o dɔ fɔra a ko la ani Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la sira minnu kan sɔrɔ bɛ se ka yakubaya sira minnu kan a ye dɔɔnin fɔ nin bɛɛ lajɛlen kan nka kuranko in ta fanfɛla la jamanakuntigi ka kuma kɔ ani Musa Mara fana ka kuma kɔ fɛn min ye Safo o maire ale fana ye i hakilila fɔ ko in kan a ko kɛra cogo jumɛn de la ka se ka ɲɛfɔli k'o la an ka jɛ an ka Safo maire ka dangan sabanan ale fana ka fan lamɛn ko in kan.
baara belebelebaw kɔ fana la an bɛ se ka min fɔ jamanakuntigi alors son excellence Assimi Goïta président de la République chef de l'État ale nana ayiwa courant bɔyɔrɔ biriki fɔlɔ da courant bɔyɔrɔ min ni a bɛna dugukolo hakɛ min ta a bɛ se hectare 200 ni kɔ ma o birikiden fɔlɔ dalen ayiwa an nana jateminɛ kɛ birikiden fɔlɔ in dara ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun ka yɔrɔ b'a kɔnɔ o mɔgɔ ninnu u bɛ se ka lakodɔn cogo minnu na ani jamana bɛ se ka an dɛmɛ ka se ka u bila u hakɛw kɔnɔ cogo min na an y'o baaraw sigi sen kan mɔgɔ mɔgɔ k'i ka yɔrɔ b'a kɔnɔ a kɛra sugu o sugu ye foro yɔrɔ de don walima du terrain don mais du terrain de bɛ anw concerné kosɛbɛ an y'a ɲini k'o tigiw lakodɔn ayiwa u kan ka bilasira cogo min na an bɛ k'an cɛsiri o la donc o bɛɛ kun ye walasa baaraba min bɛ yen ni a b'an ka jamanakuntigi hamina bi n'o de ye malidenw ka se ka courant sɔrɔ lafiya la anw fana se ye min o la an b'o baara kan ka kɛ donc o fana yera an ka baarabaw la. Ayiwa nin tun ye Safo Mɛri ale ka dangan sabanan ale ka kumakanw ye ka kɛɲɛ ni kuranko gɛlɛya min bɛ u ka fanfɛla fɛ sisan. Balima walisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na fɛn min ye Sudan o furancɛla fanga maa ɲɛma ale kɔni kan ka na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka bɛn bi sibiri ma min n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 11 ma san 2025 a bɛna Bamako yan min n'a kan ka tile 2 o bɔɲɔgɔnko o baara a kan ka o de kɛ kunnafoni yan kɔni sɔrɔla Kuluba ale kunnafoni di sira o fɛ ayiwa fɛn min ye Sudan ale furancɛla fanga maa ɲɛma ni o ye Burahani ye a bɛna jamana kɔnɔna na nakun wɛrɛ t'a la dɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ka taa se Sudan ma ayiwa u fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraw olu bɛ se ka yakubaya cogo min na ani u ka se ka baaraw kɛ hakilila caman kan ani sira caman sabula ka kɛ ni ayiwa kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ ye a yirala k'a fɔ ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛya ninnu n'u bɛɛ lajɛlen fana ka surun ɲɔgɔn na lakanakow bɛ o la sɔrɔkow bɛ o la ani baara caman wɛrɛw olu fana bɛ o la k'a na kɛ sababu ye jamanakuntigi fila u yɛrɛ ka se ka sigi ka fɔw kɛ ayiwa olu majɛ jumɛn de tun bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan n'an sera k'olu dafa o hakilila ɲuman o ka di Sudan jamana maa ɲɛma fana ma ani majɛ jumɛn de fana bɛ olu ka jamana kɔnɔna na ni fura sera ka sɔrɔ o la o falen ninnu ka se ka kɛ jamana fila bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama a kɔni yirala k'a fɔ sa a kɔni ka suma ni ɲɔgɔnnaw ka kɛ nka Sudan jamanakuntigi kɔni a nana anw ka jamana kɔnɔna na ka na tile 2 bɔɲɔgɔnko kɛ hakili falenw jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ o sabatili o kama. Balimaw n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka kɛɲɛ ni diinɛ laselaba ani diinɛ baarakɛlaba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an ko a ma ko Amadu Hadi Tal ni ale tun bɛ ɲoro n'ale darakila jarawulikɛlaw fɛ kabi juwakun tɛmɛnen o la ayiwa a kanubaw a n'a lafasabaw u kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ni ka se ka kuma falenw kɛ min n'o kɛra ka bɛn juma ma min n'o bɛna janvier kalo tile 10 ma san 2025 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ jama ye a kanubaw n'a lafasabaw ko n yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na ka se ka ɲɛfɔliw kɛ olu kan ani taama min bɛ tɔndenw yɛrɛ ani jamana maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o hakɛ yɛrɛ o bɛ min na k'o fɔ kanubaw ani lafasabaw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kɔni kan a ye maa caman fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaw ka cidenw kun bɛ yen ka taa se Mali diinɛmaw ka jɛkuluba o ɲɛma ka ciden fana tun bɛ kɛnɛ in kan n'o dɔ bɛ tali kɛ Haut Conseil Islamique la ani maa caman wɛrɛw olu kɔni tun bɛ yen a kɔrɔfɔw kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ kow tɛ bolo jugu kan dɛ sabula u kɛn bɛ ka sira minnu ta cogo min na u ka nin maa ba in a bɛ se ka segin ka na u ma ko jamana maa ɲɛmaw u yɛrɛ kɛn bɛ ka ko ta ni sɛbɛ ye wa u bɛ ka jaabi min sɔrɔ o kɛn bɛ ka kunnawolo ani nimisi wasa k'o di olu ma o de kɔni hukumu kɔnɔna na u kɛn bɛ k'a ɲini ayiwa kanubaw ni lafasabaw fɛ halisa u k'a lajɛ ka dusu mɔɲɔ k'u hakiliw sigi u yɛrɛ kɔni ye layidu ta maaw ye k'a fɔ n'Ala ka diɲɛ ye don n'a nataw kɔnɔna u ka ni maa ba in ni o ye Cɔrino Hadi Tali ye a bɛ segin ka na a ka denbaya la.
Balma n'an bɔra ye halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin bɛ Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre des affaires internationales ministre des affaires étrangères de la coopération internationale ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni ye taama kɛ ka t'i sen jɔ lamɛrikɛn jamana ni o ye États-Unis ye olu ka lasigidenso min bɛ an ka jamana na ka t'i sen jɔ ye ka kɛɲɛ n'u ka jamana kuntigi kɔrɔ min kɔni fatura Joakun dɛmɛlen in kɔnɔna na ka se ka taa tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma jamanakuntigi tɔgɔ la ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa nin kɔni kɛlen kɔfɛ sa ka sɛbɛnniw kɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin foro in ma ayiwa Abdoulaye Diop a yɛrɛ ye kuma damadɔ fɔ an ɲɛna min ni nafa b'a la kosɛbɛ an ka jɛ an k'o lamɛn. Jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi Goïta o tɔgɔ la ani an ka gouvernement ni an ka jamanaden bɛɛ tɔgɔ la ka na dugawu ta Amérique jamana ɲɛma kɔrɔ n'o ye Jimmy Carter ye o fatura an nana bi ka tasi bila ma ka fana k'an ka dugawu lase Amérique jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ani Carter yɛrɛ ka du mɔgɔw Zan Carter min fatura mɔgɔ gansan tɛ a ka jamana ɲɛmaya la a ye baara caman kɛ pour que ka Amérique jamana kunnawolo o ka bɛn sabati Amérique ni jamana caman ani ɲɔgɔn cɛ a ye baara fana kɛ pour que bɛɛjɛ fanga n'o ye démocratie ye ka se k'o sabati jamana caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana président Carter n'a ye hakili jigi bɔ ale yɛrɛ de la ka na hali an ka jamana kɔnɔ yan a ye a ka jɛkulu dɔ fana sigi n'a bɛ fɔ o ma ko centre Carter o baara kɔnɔ ani an ka jamanadenw ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔw u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bana n'a bɛ fɔ min ma ko vers de Guinée pour que ka se ko o latunu an ka jamanaw kɔnɔ u y'o baara kɛ n'o mɔgɔ sugu fatura jagoya don anw kan na ka a waleɲuman dɔn k'an ka dugawu k'an ka miiriya lase a ma k'an ka miiriya lase jamanaden bɛɛ ma. Ayiwa ni tun ye Abdoulaye Diop ye ni ale ye minisiri ye min ka ca ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli koɲɛw ma. Balimaw n'o tɛmɛna ka bɔ halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na baɲumankɛ tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko mouvement an b'i kɔ ka kɛɲɛ ni olu kun kɛlen bɛ ka ɲɛnajɛ ɲɔgɔn kunbɛba min boloda Kayikaw fɛ yen n'an k'a ma ko festival Kayi kunbɛ o kɔni hukumu kɔnɔna de la sa u ka Carrefour des Jeunes na o kɔni o inauguration ba kɛra sabula a labɛnna ka ɲɛ ko kura ni ka tila ka ni kura wɛrɛ fiyɛ a la ayiwa fɛn min ye ayiwa festival in yɛrɛ marraine fɛ ni o ye Fatumata Batuli Ɲani ye o musaka bɔba bɛɛ kɛra ale ye hukumu kɔnɔna de la nin baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn tarata tɛmɛnen ma min bɛna janvier kalo tile 7 ma san 2025 hukumu kɔni kɔnɔna na sa fɛn min ye ayiwa ni kɛnɛ in kan ni o de ye ka se ka Carrefour des Jeunes Kayikaw fɛ yen ka se ka a labɛnnen kura ye k'o dayɛlɛliba kɛ o kɔni ye waleɲumandɔn sɛbɛn fura dɔ ta ka di denmisɛnnin 50 o bɔɲɔgɔnko ma ni o ye ayiwa attestation ye k'o d'u ma ka sabuya kɛ u yɛrɛ ka baara kɛcogo ɲumanw ye minnu n'olu kɛra bɔlɔlɔsiraw kan ani diɲɛ laban mansin subahana mansin ninnu olu baara kɛcogo ɲuman o fɛ o hukumu kɔnɔna fana na ayiwa fɛn min ye sifin 40 o fana bɔɲɔgɔnko ye a kɛra sababu ye ka se ka lajalifɛn dɔw fana di olu ma min bɛna kɛ sababu ye k'u ka baaraw k'o nɔgɔya u bolo ani sifin 100 fana o bɔɲɔgɔnko olu fana bilala sen kan min ni festival marraine ni o ye Fatumata Batuli Ɲani ye ale kɔni bɛna hakili to olu yɛrɛ la u bɛ baara fɛn o fɛn kɛ ka se k'a ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma hukumu kelen kɔnɔna na Fatumata Batuli Ɲani n'a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan nisɔndiya ani bonya ni karama o kɔni taara ka di a ma k'a ye sifin cɛ ani musow bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabuya kɛ a bɔra ka nin waleɲuman min kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye olu sifinnakaw yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la ka se k'o kɛ fɛn sabatilen ani u ka ɲɛta k'o sabati ka taa fɛ o kɔni ye waleɲuman dɔn foli ta ka ɲɛsin a ma ni o ye Fatumata Batuli Ɲani ye ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye halisa a bɛ ka baaraba minnu daminɛ ala bɛ se ka sabati don a kɔnɔna na cogo min na. Balimaw n'an bɔra yen kunnafoni nasira la an ka cakɛda min bɛ yen n'an k'a ma ko OCLEI n'ale ka baara ɲɛsinnen tɛ foyi ma yuruguyurugu kɛlɛli ani dunkojuguya ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na olu fana tun ye sigi dɔ kɛ ni sifin jɛkuluw ye
ka se ka walawalali kɛ u ye yuruguyurugu yɛrɛ kɔlɔlɔ fɛn jumɛn de don ani sifinw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye yuruguyurugu kɛlɛli la o sigira kɛnɛ in kan Oakley baarakɛla dɔ ni o ye Jibril Kulibali ye ale kɔni ye walawalali kɛ an ye sigi in yɛrɛ kun kan an ka jɛ ka Jibril lamɛn. Ne tɔgɔ Jibril Kulibali ne bɛ baara kɛ Oakley la donc an bɛ pôle min na a b'a fɔ o ma ko prévention déclaration des biens donc ne y'o ɲɛmɔgɔ ye an ka bi lajɛ a bɛ tali kɛ Oakley yɛrɛ ka baara kan parce que Oakley ka baara fɔlɔ yɛrɛ ka mɔgɔw kunnafoniya k'u ladɔnniya min ye yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛ ye mais u k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ni dunkojuguya a bɛ kɔlɔlɔ min lase jamana ma donc o de b'a kɛ tuma bɛɛ an bɛ wuli ka mɔgɔw ladɔnniya u k'a faamuya parce que ni mɔgɔw y'a faamuyali kɛ o bɛ yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛ o b'a nɔgɔya parce que o de y'a to an ye bi ta an y'a ɲɛsin sifinlakaw ma min ye denmisɛnninw ye u b'a fɔ tuma bɛɛ ko denmisɛnw de ye jamana sini ɲɛsigi donc ni denmisɛnw y'a faamuya sisan yuruguyurugu ni dunkojuguya kɔlɔlɔ bɛ min lase jamana ma olu yɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛ donc n'o kɛla jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ka taa ɲɛ sabati waleya caman b'u bolo dalen b'an bolo o ye ka mɔgɔw ladɔnniya ni mɔgɔw ladɔnniyara k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu kɔlɔlɔ min b'a la donc a b'a to caman b'a dabila ni min m'a dabila fana n'an y'i sɔrɔ yuruguyurugu waleya la donc an b'i ka dossier fara ɲɔgɔn kan k'a bila kiiritigɛlakaw ka bolo kan. Ayiwa ni tun ye Jibril Kulibali ale mankan ye ni o ye ayiwa Oakley o cakɛla ye o de bɛ don ni an ye sisan balimaw ni ne bɛ dan sigi an ka Mali kunnafoniw na sisan an b'an sɛnsɛn an bɛ gɛrɛ diɲɛ seleke naani kunnafoniw na an b'a daminɛ Kongo jamana kɔnɔna na juakun tɛmɛnen kɔnɔna na Kongo jamana kɔnɔna na o subala ye kosɛbɛ ka sabu kɛ jumɛn ye sifin 100 ani kɔ olu de fara u ka kiiritigɛlaw n'a yamaruya dila olu fɛ ka sabuya kɛ nin sifin ninnu u kun kɛn bɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sigi sen kan ni ka cuwa d'a la o jɛkulu cuwa bɛɛ ko kuluna kuluna in sigi kun tɛ foyi ye kojugu kɛ kɔ ka taa sira da maaw ye ka marifa ci u la k'u ka motow minɛ u la wali kelen ka bese da u kunna ni k'u kunjɛ suwa ka sɔrɔ ka u ka wariw minɛ u la bɛnkanni walew u kun bɛ o de kɛ ni maa ninnu u kun ɲini bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka waati jan ka sabuya kɛ jumɛn ye hali du kelen ka maa bɛɛ lajɛlen fa k'a ban ta ye hali sɛ u t'a to yen nin jɛkulu misɛnnin ni o ye kuluna ye u kun nɔ yira o fɛn caman na o tuma u kɔni kun kɛn bɛ ka jamanadenw ni siri ka da u kunna ni ayiwa min tɛ fila ye kelen kɔni o kun dara jamanadenw kan o de hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi kɔni ale ye kiiritigɛla minisiri kura ni k'ale sigi sen kan ka tila k'a ɲini a fɛ a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na ni maa ninnu u bɛ se ka minɛ k'u kiiri ni k'u kiti o fɔra cogo min na o kɔni kɛra ten ni maa ninnu tɛgɛ dara u kan u ka kiiriw kɛlen kɔ k'u kiti ni a bɛ se maa 100 ani kɔ ma aw si b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 35 la u kɔni u jɔra juakun tɛmɛnen na k'u bɛɛ lajɛlen fa u fara fa cogo min kɔni na an t'o dɔn nka nin ko in kɔni kɛlen hali n'a y'a sɔrɔ bisibisi bɛ maa caman na k'a fɔ ko denmisɛnninw de don k'u kun man ka fa nka ko in kɔni kɛra bonya ni karama ye maa dɔw olu bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ jumɛn ye u y'a jira k'a fɔ u ka tɔɔrɔ sera jamanaden maa caman ma wa ko ni ninnu kun tora jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye bandiya walew ka taa se nin fali jugu wale ninnu ma ka ale sinsin jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ taa Gana jamana kɔnɔna na Gana jamanakuntigi kura ni o ye John Mahama ye ale kɔni ka sigiliba kɛra juakun in kɔni kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka se ka jamanakuntigi caman olu bɔ jamana wɛrɛw la ka taa Gana kɔnɔna na ani maaba wɛrɛw ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan o dɔ bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na kapitɛni Ibrahim Traoré ale bɔra Burkina ni ka t'i sen jɔ kɛnɛ in kan fɛn min ye Basiru Jɔmaye Faye ale kun ye Senegali jamanakuntigi ye kɛnɛ in kan fo ka taa se Mali minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kunɲɛw ɲɛnabɔ ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ninnu kɔni taara Gana jamanakuntigi a ka sigiliba kɛ Gana jamanakuntigi fana kɔni a y'a jira kɛnɛ in kan k'a fɔ ale ka sigili in tɛna kɛ foyi ye Gana majɛ minnu tun bɛ yen ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ban ni ka ni kura fiyɛ Gana sɔrɔ a n'a ka ɲɛtaga wale olu bɛɛ lajɛlen la ani Gana jamana yɛrɛ ni farafinna jamanaw fo ka taa se diɲɛ seleke naani jamana wɛrɛw ma u ka jɛɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na k'a ka baara na ɲɛsin olu latilennenw ma. Balimaw n'an bɔra yan an bɛ taa Laginɛ jamana kɔni kɔnɔna na duakun in kɔni kɔnɔna kɛra tasuma o bɛɛ lajɛlen ye Guinée jamana kɔnɔna na ka d'a kan jamanaden maa caman bɛ olu kɔni kun y'u gerew don bɔgɔ la ni k'a seri ko fɔ u ka jamanakuntigi min bɛ yen sisan ni o ye Mamadi Doumbouya ye ale bɛ se ka fanga bila wali kelen a ka don jɔnjɔn da k'o fɔ maaw ye kalafili o bɛna kɛ don min na ni sɔrɔdasi fanga bɛ ban maaw ka segin civil fanga o kɔni kɔnɔna na nin taamaden ninnu u tun bɛ min fɔ i tɛ dɔwɛrɛ mɛn a la dɛ
k'a fɔ ko Mamadi Dumbuya n'a jɛɲɔgɔnw kɛn bɛ ka fanga kɛ mɔ k'a kɛ takulakun ye k'a bɛn u dɔrɔn dan ma wa u kɛn bɛ k'a yira fana k'a fɔ ninnu n'an filɛ wa taa kuma kelen si tɛ u la ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko kalafili bɛ kɛ san 2025 in kɔnɔ ko nka u kɛn bɛ ka yɛlɛma don furaw la kokura k'a yira k'a fɔ Mamadi Dumbuya min filɛ yen n'ale de ye furanjɛla fanga maa ɲɛmaa ye k'ale fana bɛ se k'i kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye ayiwa jamanakuntigiya ka se ka o ɲini Laginɛ kɔnɔ o bɛn tɛ maa caman ma o de la Muruti kɔni fanga kun d'an bɛ k'a fɔ jamanakuntigi Mamadi Dumbuya a ka se ka walansɛmɛ wali kelen a k'a yira k'a fɔ ale tɛ kɛ cɛbɔ ye wali kelen a ka don jɔnjɔn fana fɔ mɔɔw ye kalafili bɛ se ka kɛ don min na tɛ cɔ ye. Balima n'an bɔra ye an bɛ taa Chad jamana kɔnɔna na juwaku in fana kɔnɔna a kɛra baara dan ye Chad jamana kan ka d'a kan jarawulikɛlaw kɔni ka bingani wale tun bɛ fɛ ka kɛ sababu ye ka Chad jamana kuntigi k'ale ka fanga k'a dansira la ka d'a kan ni maa ninnu marifa jugu sugu bɛɛ tun b'u bolo ka taa se maramafɛn wɛrɛw ma u ye mugu ni kisɛw kongoli daminɛ fo ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ jaba la ni o ye palais présidentiel ye k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ don yen wa n'u dɔw yɛrɛ sera ka don yen ɔ cɛni dama dɔw u sera k'o kɛ nka jamanakuntigi ale ka lakanabaa minnu kɔni bɛ palais kɔnɔna na olu ka wulikajɔ fanga bonyani kosɔn u sera ka dansigi ko in kan jarawulikɛla ninnu u ka cɛni ni k'a dansira la nka o hukumu kɔni kɔnɔna na diɲɛmaa bɛɛ ka wele da nin waati na kɛrɛnkɛrɛnna Chad yɛrɛ kanuba jamana minnu bɛ yen ani Chad jamanadenw u bɛɛ kɛn bɛ ka wele da k'a fɔ nin kɛlen min filɛ a ma bala olu la k'a sababu kɛ jumɛn ye kabi Chad jamana kɔni bɔra k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ minnu b'a ka jamana kɔnɔna na u ka se k'u ka minɛnw cɛ ka Chad jamana bila k'olu de kɛn bɛ ka tuluw ta ni k'a suru tasuma la jarawuli jɛkulu kow a baara minnu bɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ ka se k'a tɔ ɲaga ka taa fɛ ani u bɛ fɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de sabati jamanakuntigi min bɛ yen sisan n'a ka di Chad jamanadenw yɛrɛ ye a ka fanga ka se k'a dansira la k'a sababu kɛ jumɛn ye a y'i bolo ndaraki ka bɔ Faransi jamana o bolo. Mbadenw ni ne bɛ dan sigi an ka diɲɛ seleke naani kunnafoniw na wa o de fana bɛ dan sigi an ka juwakun kunnafoniw kafoli la ka fara ɲɔgɔn kan min lasera aw ma ka bɛn ni bi sibiri ye ayiwa an bɛ foli ni tanuni d'aw bɛɛ lajɛlen ma baara in bɛɛ lajɛlen kalifalen tun bɛ an ka ɲɛmaa la n'o ye Buwa Jabate nɛgɛw karafijuru banbalen tun bɛ fulakɛ bolo ni o ye Ahmed Jakite ye kuma galama ka kuma cun ka sumaya ka d'aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ tun don Seku Tarawele aw ni ce aw ka kulomajɔ la.